kono an bɛ jɔ an yɛrɛ kolo la sɔrɔ ko sira fɛ yaasa baaraba minnu ni o bɛna kɛ AES jamana kɔnɔ o baaraw ka se ka latigɛ ni nin waribonba in ye ni o ye BICID AES ye a yirala k'a fɔ waribon in wari kasabi min bɛna kɛ ka a baara kunfɔlɔw daminɛ o de ye sefa wari miliyari 500 hakɛ mun bilala sen kan ni a wariw bɔra jamana saba bɛɛ lajɛlen fɛ o de bɛna kɛ ka nin waribonba in ka a baaraw daminɛ kiba o de kɔfɛ jamanakuntigiw u sɔrɔla ka u kun da CICB kan yaasa ka se ka AES jamanaw ka sigiba a tako galen a nun don ni baaraw kɛra baara mun ɲɛmaya tun bɛ an ka jamanakuntigi bolo Général d'armée Assimi Goïta kɛnɛ mun kan an ka ensemble instrumental olu ye baaraw datigɛ o kɔfɛ san kelen kɔnɔ AES jamana ɲɛmaya la ni Général d'armée Assimi Goïta fo ka taa se a tɔw ma baaraba minnu kɛra san kelen kɔnɔ jaw bɔra ka o bilanw ani k'o baarabaw k'o yira maaw la o de kɔfɛ kuma sɔrɔla ka di jamanakuntigiw ma bɛɛ lajɛlen ka i ka dakuruɲɛ fila fɔ ka ɲɛsin AES jamana kɔnɔdenw minnu caman kun bɔlen don ka se ka taa jamanakuntigiw ka hakilina ko o lamɛn fɛn min ye Burkina Faso jamana ɲɛmaa Capitaine Ibrahima Traoré ale ye kɔrɔfɔ ta kɔrɔfɔ mun na ni a y'a jɛlen fɔ diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ye i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cogo min na munumunu salo a t'o kɛ kuma la a ka kumaw kɔnɔ a yira diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen na ko hiver noir ko o bɛ nalen ko hiver noir min bɛna kɛ baarabaw ye kɛlɛko sira fɛ jelibɔn bɛna kɛ wulikajɔw bɛna kɛ an bɛna juguw kɛlɛ baw ko an ye kalikan mun ta an ka jamanaw ye k'a fɔ an bɛ jamanaw lakana fo ka taa se an joli laban ma n'u b'a fɔ ko la patrie ou la mort nous vaincra a yɛrɛ k'a fɔ o baarabaw minnu bɛna kɛ ko o de ye hiver noir ye Capitaine Ibrahima Traoré ka kɔrɔfɔw la a y'a yɛrɛ k'a fɔ kunnafonidila minnu bɛ yen ni olu ka baara bɛɛ lajɛlen ni bɛnbɛn ka se ka AES jamana tɔgɔ tiɲɛ ka an ka baarabaw ka ɲini ka dankari kɛ o la a ye o kunnafonidila ninnu ka bali fili u ma kuma kɔnɔna la ka u susu ka yir'u la k'a fɔ u bɛ baara cɛjugu minnu na an y'u dɔn wa u tɛna se anw na bawo baara bɛ ka kɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka se ka o kunnafonidila cɛjugu ninnu ka kumaw k'a bɛɛ lajɛlen kɔkari Capitaine Ibrahima Traoré ale ka kɔrɔfɔw la o kɔfɛ Abdraman Tiani ni o ye Général d'armée Niger jamanakuntigi ale ye kɔrɔfɔ ta kɔrɔfɔ minnu kɔnɔ ni ale fɛnɛ damu bɛ cogo min na a ka kumaw la a tɛ munumunu salo kɛ kumaw kɔnɔ impérialistes ni o ye nanzaraw ni u dɛmɛbagaw ye minnu bɛ ka ɲini k'u bɛ anw ka jamanaw ka gɛrɛntɛ da anw kan a ye a gɔniman fɔ u ye ka tiɲɛ gɛlɛn ta k'a ɲɛsin u ma a yɛrɛ k'a fɔ jamana minnu bɛ yen ni olu bɛ ka bamanciya waleɲuman kɛwale tigilamɔgɔw ka u dɛmɛ anw ka jamanaw kan ko u k'a dɔn k'a fɔ an b'u kɛlɛ wa an ye kɛlɛ mun daminɛ segin kɔ tɛ an ye wa an ye baara mun daminɛ an ma nimisa a kɔnɔ wa an b'a kɛ fo ka se an kɛfɛ sen na a ye jamana dɔw yɛrɛ ta u tɛ jigin o la baaraba minnu kɛra ni bɛɛ lajɛlen ye o ye tele b'o la waribon b'o la fo ka taa se AES fintigilaka kelen o bɛ o la a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko baaraba wɛrɛ minnu kɛra tuguni ni o ye passeport biométrique ye ka AES denw kalan ka sɔrɔ a ɲɔgɔn na ni o ye bugunatigɛ sɛbɛn carte biométrique ye ko baaraba wɔɔrɔ bɛ sira fɛ ka nalen o dɔ projet dɔ ye ka se ka terrain sira dilan mun bɛ jamana saba kalan ka sɔgɔ ɲɔgɔn na Bamako Ouaga ani Niger fo ka taa se ka sira belebeleba autoroute o baaraw bɛ sen na ani projet ba mun bɛ sen na Général d'armée Assimi Goïta a y'o baara bɛɛ lajɛlen ka o ɲɛfɔ diɲɛmaa ye ko baaraba minnu kɛra jaabi ɲuman minnu bɔra lakanako sira fɛ baara tɔw bɛ kɔfɛ wulikajɔbaw bɛ ka kɛ tuguni yaasa ka se ka nin bɛɛ lajɛlen laɲini ye mun ye jamana ɲɛmaa saba ye hakilina mun ta a hakilinaw o ka se ka sabati keba halisa an bɛ to jamana ɲɛmaaw olu ka jalajɛba tako filanan o kɛnɛ kan ka to jamana ɲɛmaaw u ye wele bila malidenw ma malidenw ye wele jaabi Burkina Faso ka denw bɔra Niger ka denw bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu jamana kɔnɔdenw ni o ye population civile ye olu ma to kɔ nin kɛnɛ in kan kabi pankulu jigiyɔrɔ la kabi kunungo u bɔra ka jamana ɲɛmaaw ka u kunbɛn ka fɔ ka taa se u jigiyɔrɔ la wa CCB kɔnɔ population bɔra ka caya ka t'u ka kɔkɔrɔmadonni ta k'a ɲɛsin jamanakuntigiw ma ni ka yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw bɛ ka baara mun kɛ a bɛ ka kɛ anw population de ye o de la anw b'u kɔkɔrɔmadon wa an bɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka AES jamanaw ka a siraw bɛɛ lajɛlen bɔ ni o ye ɲɛtaa siraw ye keba an bɛ taa CCB kɔnɔna la population civile maaw ye dakuruɲɛ fila minnu fɔ keba e yɛrɛ ka sɔrɔlenw kɔnɔna la an bɛ jɛ an k'o lajɛ
Ni sonjalo no karfo bi anga jamana sawa nyamgo e kuma mfo abe jigisuma kwa fo kaira ka fo ube ka fe fo bi de an jamana de nga haklina de ka fo bi kaira ka fo bi anga demo uni jamana de haklina de kele ko amesa anga jamana de kada ka bina anga jamana na ma wuli ka njo anre kan sisi anre ma sitna an deme ya ira ka fo anga jamana akuma tela ka yoro shila avec jamana saba ne kono soit Mali, Burkina, Niger. Wa ira ka fo bi anga jamana wi antaye en même temps wi développement de sama mu fo ni développement ani défense bi anyo noye wa amba ni Mali dem sanu fa albi anga tesira anga jamana nyem ko ku debe na taye mi c'est que vraiment wi kuma munu fo be do mo ko lola ube kalamina Mali ko kelete Burkina ko kelete Niger ko kelete Afrique ko kelete donc mo ni africain ye ko kuma bedo. Vraiment, je suis très heureuse. Jariye Kosabe, anga président Bora ka bara mununke ayulu ko sisa. Ulu e bara nyumawe. Anga kanka amalieu, anga kanka bla benye, am follow de kanka wili. Parce que ninko indaminena, je crois que adamina Mali de la. Di anga famama. Ofana ye bara nyumanke parce que aleka la déjà passeport ou kera banku beka jo. Et fencha manga mone na la sona ma ofana binake vraiment encouragement anga ko de do malien beka ko do afrique beka ko de do vraiment anko ni kuma nunu jara ye ko sobe ye ko ba de ambolobi voilà parce que et tubabu ba fo ko embryon c'est-à-dire IC Afrique a unité embryon de quoi hein? Et la souveraineté de l'Afrique ça va commencer par l'AS donc Africa yerema horonya yeremna damne comment on appelle IC de là voilà donc ayanga nyamoko ka discours la merci ça vraiment a discours en jigifa et anga président fene général d'armée Assimi Goïta dans le kuye IC président vraiment ayaga bilan fo bo aga bilan fene animisi wasa aga bilan en jigifa parce que banque confédérale d'investissement sera créée et force unifiée fene sera créée IC jamana saba beyu ka surasu farjango ka ke sur jekulu bakele donc vraiment aka manda kone en jigifa mogo chama bora ka soutenir AES lo sino ni ere mbora Burkina Faso kana Mali la cérémonie là mais vraiment on ka ye malien mogo be Burkina mogo be Niger mogo be radio AES on ka soro télévision AES on ka soro banque AES donc ale koso wallahi sunna bena ke Allah ka deme ambena AES tanrata donc wallahi c'est-à-dire bi une difficulté monument in pays jamana saba dala difficulté na tun nyanabora depuis bimase ante bla kono quoi bon vu que au maquet en fla kono maintenant qu'est-ce qu'il faut faire et c'est ce qu'ils sont en train de faire au jume ka laje sini de monumena u kana soro jamana nyanama be jamana mina jolendo akolula abese ka décision ta ayere abese ka ko chama nyanabo ayere donc ce n'est qu'un début en memingue la population de l'AS ou pour soutenir ou lancer minkan pour que on se ka avancer c'est-à-dire que bi tu sais ka daninke kibe o tono soro bi ibe furu la bende ka daninke sini iba tono soro obese ka kenya na walma be foiko donc il faut que beko de blakuna SP pour bela jeli c'est-à-dire en ambolo di nyoma pour que se ka baraka en tout cas une présence ça va me faut parce que c'est pas évident c'était quelque chose pour moi pas possible hein? Il y a un moment nekum hakilina la tsekake mais ils ont fait il faut le reconnaître parce que président Mounoumé Karia qui jo qui be jamana kono deunga hakenyini au président niya jo keme kele nebe sorala donc au fin folu de gagner président nous Kaira Afrique bela Kaira monde entier bela ka fo bi an kono anya nyere so parce que discours munu fora bi o koro e de ko antumbe korole antumbe munu kono we femu imposant ka una ni ko modèle mu ko anka o sira indeta femu démocratie de fin kunta nunu bi de don anka trois chefs d'état nunu kanto kono bi kono abana Afrique ya yereta donc ni fin nana ni problème de don ambeka problème de don namba fait ka solution ni ambe solution ni en tant qu'Africain
mais olu ka côté tuguni. Donc ça veut dire que rupture totale de kera ani notamment la France. Donc vraiment c'est à saluer. Et puis Kaira fana kafo mo cité na jamana nunu jo na yerete quoi. Fana yera ou quoi discours kono. Donc et à partir d'aujourd'hui BDB don bara la 600 en banka jamana ujo. Mo si kana compter mo kan. Ate tibabu yere bolo surtout en outou manka fait on signer ou ya befobi. Donc ça veut dire que c'est une rupture totale. Bon, ne tɔgɔ ko Clément Tieni ne bɛ bɔ Burkina Faso précisément Zibaso mara la. Bon, AES kɔni ka d'an ye kosɛbɛ jamanadenw ka kala ɲɔgɔn na jamana saba de ka kala ɲɔgɔn na siraw ka dayɛlɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka na an ni ɲɔgɔn cɛ ani an ka se ka hɛrɛ sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ hɛrɛ bɛ sɔrɔ cogoya min na jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ an mago b'o de la an bɛ Ala deli fana Ala ka terroriste ban an ka jamanaw la population bɛɛ nisɔndiyalen don kunu an yɛrɛ bɔra ne bɔra n ka so depuis kunu 5 heures du matin ni bɛɛ yɛrɛ tɛ ani nisɔndiya ani diyaɲɛ ne t'o kɛ mɔgɔ si ye kunu an tun bɛ nisɔndiya la bi fana n bɔra n ka so 5 heures du matin ni bɛɛ ye bɛɛ de ye wa kunu Niger yɛrɛ ye drapeau di ne ma ne ye drapeau di Niger ma Mali drapeau dira ne ma ne yɛrɛ ye n ka drapeau fana di Mali ma o bɛɛ ye bɛɛ de ye an b'o de ɲini hali bi Ala ka kɛlɛya t'an ni ɲɔgɔn cɛ. Keba metanga marabolo kuna fulu kono keba kaw bara fintigila kaw yu utega da shifina kado kamu shisanga ye 100 ani wolonfila dɔrɔn ko a yera drogma fɛn dɔw olu yurugu la maa minnu y'a tɔgɔ da ko AY ko a yera o baara cɛjugu in na keba commissariat de police olu de wuli ka jɔ baw kɛ maa dɔ o ka kofɔli kosɔn u ye larawuli kɛ ka se ka taa ɲɛnaminimafɛnw sɔrɔ ni sifinaka in bolo ko a tun bɛ ka a feere wa ko a bɛ baara in na a bɛ waati jan bɔ baara mun ni dɔ de ye a kofɔ anonymat logo kɔnɔ findigilakaw ka sɔrɔ ka wuli ka larawuli kɛ ka taa se a bɛ buguda min na ni o ye kunda ye kunda ni kɛɲɛba ye kilomɛtiri 15 u taara o tɛgɛra ni sifinaka in kan ni k'a minɛ ni waati in na a bɛ fintigilakaw ka bolo ka yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a koɲɛ tɔw bɛɛ lajɛlen na kayikaw bara sifinakaw ka kɛnɛ min bɛ n'u b'a wele ko kermesse des enfants o tako wɔrɔnan baaraw kɛra sibiri desanburu kalo tile 20 ka taa bila karidon desanburu kalo tile 21 na kɛnɛ mun kayikaw bara Carrefour des jeunes na ni a bɛ sifinakaw bila kuloni yɛlɛ ani ka tila ka kalan don u hakili la kosɛbɛ u kan ka baara minnu kɛ ani fo ka taa se u kan ka makɔrɔbaya sira bɔ cogo min na u hakilinaw bɛ don o kɔnɔ ni kɛnɛ in kan kita ani kayikaw bara hakilina dɔ bila sen kan hakilina mun ni a bɛ ɲɛtaa kuntalajanw bɔ a bilala jɛkulu fɛ jɛkulu minnu b'a wele ko Kroksadi ni ale ye ɲɛtaa jɛkulu ye u bɛ baaraw kɛ ka dɛmɛ don sifinakaw ma kosɛbɛ u ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye baara mun bɛ yen n'o dɔw bɛ tali kɛ sɔrɔ yiriwa siraw la bayɛlɛmaliw ani fo ka taa se u ka cikɛfɛnw ka se ka o yiriwa u yɛrɛ ye yɛrɛ k'a fɔ ko sifinaka minnu bɛ yen nɔ ni u y'u suganti Kayi ani Kita kalanbolo min bɛna kɛ olu kunna ani ka dɔntakayɔrɔw kɛ u kunna yaasa ka se ka musaka di u ma u bɛ se ka dayirimɛ ɲini kɛ ka baara kɛ u yɛrɛ cogo min na bugunikaw bara kɛnɛ dɔ bilala sen kan AJ o mun ni o ye sifinakaw ka jɛkulu ye u ka baaraw daminɛna baara mun kɔnɔ a bɛ sifinakaw wele ka taa faso kanu baaraw la u ye o hakilina kolobonkarili kɛ Buguni ka sanga ni sibiri tɛmɛnen ye yɛrɛ k'a fɔ hakilina mun a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka sifinakaw bila fasodenɲumanya ani jamana kan ka lapasa cogo min na ka bɛɛ lajɛlen bila o sira kan Segu ani Mopti kɔnɔ hakilina dɔ bilala sen kan ni ka kunnafonidilaw ha ka ja maa minnu bɛ baara kɛ arajow la animatɛriw ka kalanbulon k'u kun mun b'a to kunnafoni jugu o bɛ se ka kɛlɛ yɛrɛ k'a fɔ ko ni kalanbulon in kun tɛ dɔwɛrɛ ye animatɛriw kumakɛlaw mun bɛ arajo la u ka se k'a dɔn kibaruya minnu ni u b'a sɔrɔ u kan ka minnu di maaw ma ani u man ka minnu di o fɛlɛw bɛɛ lajɛlen yaasa ka se ka kunnafoni jugu kɛlɛ baw ko kunnafoni dɔw bɛ yen ni min kɔlɔsi a dɔw labɛn bɛ juguyakanw don ka se ka maa dɔw cogo tiɲɛ ko k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛlɛ yorosokaw bara
fɛn mun ye nuwɛli fɛti o baaraw daminɛnen no sugu kɔnɔnaw kun dilanyɔrɔ ni o ye salon de coiffure ye fo ka taa se tailleur ma olu bɛɛ lajɛlen baaraw labɛnni kama i b'a dɔn k'a fɔ ko kerecɛnw ka ni kɛnɛ belebeleba ye ni o y'u ka seliba ye nuwɛli a baaraw a bɛ ka labɛn ko dugu cogoya du kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ ka wulikajɔw kɛ yaasa ka se ka taa ni donba ye ni o ye décembre kalo tile 25 ye ka a labɛnw kɛ an ka jamana kɔkan kibaruya kɔnɔna la Keba Benin jamana ɲɛma Patrice Talon ale bɔra k'i dantigɛli mun na n'a ye kumana jamana kɔnɔdenw ye ka sanga ni bi tarata décembre kalo tile 23 ye a ka kuma kɔnɔ a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko baara mun kɛra a ka fanga la a y'o ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye a bɛ k'i disi gosi ko ale ye baara mun kɛ a baara bɛ maa munafa bawo ɲɛta kunjalaca baara caman ko nka jugu minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ fɛ ka fanga sɔngɔrɔma cɛ olu de bɛ na ni kɔrɔmatigɛlikanw walima juguyakanw ye k'a fɔ k'u bɛ dɔ fɔ ale ka baaraw ma olu tɛ ko n'i ye baaraw fara ɲɔgɔn kan a ka bilan ko a bɛ maa munafa a ye baaraba caman kɛ Benin jamana ɲɛta kuntalajanw olu kama Nigeria jamana ni Amérique jamana ka gɛrɛntɛ mun tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko fu sirila a la o de fɔra Nigeria jamana minisiri mun ka ca ɲɛsin bɛ kunnafoni ko ma ni o ye Mohamed Idris ye a yɛrɛ k'a fɔ ko Nigeria ni Amérique jamana ye bɛnkan sɔrɔ bawo Amérique jamana ɲɛmaa kun kɛn bɛ ka bagabagalikanw da Nigeria kan ko kerecɛn diinɛ maaw lajabalen don Nigeria kɔnɔ ko ni Nigeria ma fu siri u la u yɛrɛ kun kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ finitigilakaw bila ka na Nigeria jamana kɔnɔ o ko de kun bɛ gɛrɛntɛ ani gɛlɛyaba ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ nka kunnafonidilaw ka minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko ala ni kumaɲɔgɔnw ɲumanw sabatilen o ni ɲɔgɔn cɛ ko jamana filaw sera ka ɲɔgɔn faamu politiki ko siraw la ani fo ka taa se k'u bɛ na baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa ka se ka boloɲɔgɔnmaw ka o giriya o ni ɲɔgɔn cɛ Maraku jamana ye Faransi drogue feerela dɔ bila ka taa Faransikaw bɛ n'u b'a fɔ ko ka extrader bawo ko Marakukaw kun kɛn bɛ ka drogue feerela dɔ minɛ drogue feerela mun ko n'a dɔnnen don kosɛbɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a minɛna Casablanca de wa drogue feerela in o y'a di Faransi de ma bawo a kan ka taa kiri Faransikaw de bara ko nin bɛ jɛɲɔgɔnya ka a kɔrɔsiyɛn kiriko sira fɛ Faransi jamana ani Maroc jamana ni ɲɔgɔn cɛ bawo Faransikaden n'a kun lasagolen don fɛn min ye Marocaw bara drogue ko affaire la u y'a segi a ka se ka taa kiri wa ko maa mun ni a kun lasagolen don a dɔnnen don kosɛbɛ n'a ka drogue feere baaraw ye ani fo ka taa se nafolo yuruguyurugu ni nafolo kolon dilanni blanchiment d'argent o n'a ɲɔngow k'a kun dɔnnen don la kosɛbɛ o de la ko Maroc jamana ye a ŋaniya ta ka se ka a bila ka taa Faransikaw bara a ka kiri Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la bamaciya wale mun kɛra san 2020 na Kafalo ko n'a kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ a nin na kiri dayɛlɛla o bamaciya wale in kama ka sanga ni tɛnɛndon décembre kalo tile 22 ye bamaciya wale mun na n'a yɛrɛ la k'a fɔ maa 13 finitigilakaw ka fara gendarme dɔ kan olu bɛɛ lajɛlen kun bɔnɛna o nin na u fagara bamaciya wale tigilama ninnu fɛ fɛn mun ye Côte d'Ivoire ani Burkina Faso dancɛw la ko nin ko in ka sɛgɛsɛgɛ kiiritigilamaw ye siganamaa dɔw ka tɛgɛ da u kan maa minnu bɛ yen nɔ maa 40 hakɛ olu bɛɛ lajɛlen ni siga kɛlen la k'a fɔ ko olu nɔ bɛ nin ko in na ani fo ka taa se u ye dɔ kɛ ni bamaciya wale koɲɛ in na u bɛ dɔ kalama a la olu de bɛna t'u jɔ kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ ka ɲininkali busamisɛn gaw la yaasa u bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ ko in kan Georgie jamana kɔnɔ u ka jamana kɔnɔden dɔ bɛ yen nɔ ni a lakodɔnnen don kosɛbɛ ko o minɛna kiiritigilamaw fɛ procureur général min bɛ Georgie a yɛrɛ k'a fɔ ka sanga ni bi sɔgɔmada in ye ko Grigol Lilloishvili ni a dɔrɔnnen don kosɛbɛ politiki ko sira fɛ ko wa minisiri kɔrɔ fana don ko jalaki min binnen don a kan yuruguyurugu ani jamana ka nafolo dunko juguya ko maɲi ko a ye o kɛ o de la kiiritigilamaw ye wele bila a ma ka se ka taa bɔgɔ jiginnen kan ka a lamɛn a ye baara mun kɛ ani jalaki mun binnen don a kan kiiri ka se ka tigɛ maɲi a kɔni dɔnnen don kosɛbɛ fɛn mun ye Georgie jamana kɔnɔ Ukraine jamana yɛrɛ k'a fɔ ko Ukraine jamana kɔnɔ kuran tigɛra fan caman fɛ ka sanga ni tarata décembre kalo tile 23 ye ko Irisiw ka susuli misili ni drone k'u y'o camanba de fili Ukraine kan o de kɛra sababu ye ka u ka kuran yɔrɔ caman tigɛ bawo ko u ye drone ninnu ɲɛsin kuransow de ma k'u ka kuransow susu k'a kɛra sababu ye
ka maa fila bɔnɛ ani na ni ka maa caman jogin i kɛra ni ɲɛmaaw ka fɔlɔ yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka nin ko in kunbɛn nka ko risikaw u tɛmɛna pɔlɔ in de fɛ ka se ka na ni sanfɛ siraw ye ka sosoli in ta k'a da i kɛra ni jamana kan an ka bi wula ne kunnafoli bɛ kuncɛ nin yɔrɔ nin la ka aw fo k'aw koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔmɛ ja ni kunnafoli sira bɛɛ lajɛlen na a ni ce ja ni sugantili la ka se ka aw kunnafoli lasira ma balimakɛ Famara Berete fɛ nɛgɛ karafew ani ka jaw yira aw la o kun ye a balimakɛ Keba Jalo ye a k'an bɛn o kuma wɛrɛ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do.